Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala sangani anga jamana fama unu anga finitikila ka wili ka joye anga jamana basikili ko o barawla we ayira ka fu ko ni sebaya soro femi ka bamachi tigila mauka ani ka udaga yoro chama ko ni chi anga jamana cheboli ministry ni oye colonel Abdoulaye Maigaye ka sangani anga jamana finitikila ka munu ko ni jokina keleda la faso kuma boli barala hale ko ni wili ka joke ka takabo o tigila mauko ni na minkera sevarika olufino ka sangani faso kuma boli bare anga jamana jala deni tigi munu koni jogina kele dala wala sa ka bonya masigi ke uye ani ka jonjondi ke uma o koni baraw sigila singa alamsado février kalo klifolo mi kera anga jamana region konnala gaw ko ulufiro amnu sogoleno anani wakati na maliko ka maliko na funi bololo sirofe au bala jiralini nyatuma au bismillah ka bi kuna funi o keneka ina fanya fo yena kuna funi damnela to kwa mina kasangani anga jamana famo no yi anga fini tigla ka wuli ka joy wala sa anga jamana basigili kola ore koni sife uye ayira ka fo sibiri shuka adugu je kunungo karla no okunye février kalo klisaba ka adugu je février kalo klinanina ko koni sira ka dan koni kariba magachi tigla moko chama korna mi koni sife ukwa kamiota koni oshila tunu na piu nono kon kela te salite ten zauten aludugo konnala inafanya fanya bakuruba kuna foni na togoya mina anga jamana jala deni tigita bonyango munu koni jokina kele dala anga jamana kuma boli baraw koni sinfe ore kama février kalo klifolo alamsado samba fla ani mugani nani o koni kera jonjondiye ulu koni mani oye medeye mi kera kandaram konna la fo kandaram mako firungu anga alinsar o konna la gauka ulu feino kile konnala anga jamana ministry minyashine no cheboli baraw koni ma anga jamana konnala ni uye colonel Abdoulaye Maigaye alamsa kele na février kalo kile muga ani nani ale koni isena bolke kataga sevare kata inya koni nda anga jamana fintigla kamunu koni jokina faso kuma boli barala anga jamana sanfe kele chauka nyemaya so kasangani olu koni ka sambinani anishikina nyanamaya nisojali koni bara oluye kelen koni ta ko ke farikolo nyanaje wala sa kasega ben ani cheben koni sinsin chogoya mina baram koni kera jumado février kalo kle fla samba fla ani mugandani baz san konnala min kera bamako konnala temi nale tokobe malien den beda me domina ina fobi o de tezuleka anana ndo malien do nga teni misi wasa ale kama koi okmala ngolodi mi bambali be e mogomina farikolo bedimi be e mogomina farikolo koni ale mogobe nina lafia anila wasadila tezuleka de be seka okiye tezuleka malien do ni lafia yorodi don koi tezuleka asan ika galombonda ika seka donga fo ko tezuleka ale koni teto ulutikele ka fo ko nyenga tesa nye premier wuli ka
deuxième wuli ko nga deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka teu ka lagari, Tezuleka teu ka mandi. O kuma sansa i ka galonbɔne da. Soba mi kɔni ka baara bɛnnen don adamadenya dɛmɛw kɔni cogoya ma olu kɔni ye dɛmɛ kɛ ka taa muso cɛsabagatɔw ani denmisɛn minnu kɔni mansaw tanyana ani maa minnu kɔni joginna kɛlɛda la ani kɛlɛw kɔni senfɛ ni baara bɛɛ lajɛlen kɔni bolodala alamisa don février kalo tile fɔlɔ san 2024 min kɔni kɛra centre de regroupement d'instruction physique kɔnɔna la Katikaw olu fɛ yen nɔ. Jɛkulu minnu ka baara bɛnnen don adamadenya dɛmɛ ko ɲɛ olu ma o kɔni jɛkulu ka ca bibi na an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ ka da kan a bɛ taa i jɔ fɔ jɛkulu 188 bɔɲango de kɔnɔna an ka jamana kɔnɔna la nka ni ye o kɔni ta ka lajɛ o n'a ta bɛɛ maa minnu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila kɛlɛ kɔni ni degun wɛrɛw kama o kɔni fana bɛ ka caya ka taa fɛ ka da kan ni ye a ta ka lajɛ maa minnu bɔra u kɔni sigiyɔrɔ la ka t'u ɲɛma dogo jamana fan wɛrɛw fɛ kɛlɛ ɲɛ o bɛ taa i jɔ fɔ maa 375 539 nka o kɔfɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔna bila ka taa u ɲɛma dogo jamana wɛrɛ kɔnɔna la o bɛ taa i jɔ fɔ maa 240,387 bɔɲɔngo de la. Ni wagati kelen na an bɛ taa Sevarekaw olu fɛ yen nɔ sira min kɔni bɛ Sevari ni Gawo kɔni cɛ ni waati na yiralen don k'a fɔ ko o kɔni tigɛlen don banbagaci tigilamaw kɔni fɛ fɛn min kɛn bɛ jɔrɔkoba ani hamikoba kɔni ni marabolo sigibaw olu fɛ. Ni an bɔra an bɛ taa Koro dugu kɔnɔna la ni wagati na sirako degunba kɔni bɛ olu kan kosɛbɛ ka sanga ni décembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2023 ni banbagaciw kɛlen kɔni ye ka u ka dugu kɔni pont dɔ kɔni tiɲɛ o de kɔni senfɛ a kɛra degunba ye a yɔrɔ tɛmɛli ma nɔgɔ a lasɔrɔli kɔni ma nɔgɔ o gɛlɛyaba bɛ Koro sigibaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan wa u bɛ weleli kɛ jamana faamaw fɛ fura ka se ka sɔrɔ o la. Kiritigɛ wale minnu kɔni tun bolodalen don ka ni waati kɔfɔlen ninnu ma kɔnɔ ni o kɔni bɛ ka kɛ cour d'appel kɔnɔna Bamako faaba kɔnɔna la o tile filanan baaraw kɔni na i ka dɔn k'a fɔ waleya fila min kɔni tun bɛ u bolokɔrɔ o fɔlɔ tun bɛ tali kɛ binkani walew kɔni na filanan kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ maakɔrɔba minnu tun bɛ yen nɔ ni denmisɛnnin fitininw kɔni ka di olu ye u ka tile filanan baaraw kɔni taara o kaw de kɔni kan kiritigɛlaw kɔni u ka tile fila o baara. An ka jamana ba Maliba ale ni UNICEF olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ ni wagati na baaraw kɔni bɛ ka taa a taacogo ɲumanw kɔnɔna ni baara ninnu kɔni ti dɔwɛrɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la denmisɛnninw ka ko kɛnɛya ko fo ka taa se kalanko olu baara kɔni ma. An bɛ taa se ko ni dɔnko bina kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la festival du Niger ni o kɔni bɛ kɛ san o san i ka dɔn k'a fɔ Segu ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni o bolofara min n'a bɛ fɔ min ma ko nuju pain tisse ni o tɛ dɔwɛrɛ kosofini walima dalifini minnu kɔni bɛ dilan ni i ka dɔn k'a fɔ gese kɔni ye mafu min kɔni ye o jɔnjɔn sɔrɔ o de kɛra Madame Kadija Sidibe. Ka sanga ni Segu ari kɔni baaraw dayɛlɛli ye baaraw kɔni daminɛla ni an ka jamana senkola ba fila kɔni ka seko ni dɔnko yirali kɔni ni o fɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ Salifu Keita ni filanan Abdulayi Jabate ye o okumu kelen kɔnɔna la jɛkulu min kɔni ka baara kɔni bɛnnen don sida bana kɔni kɛlɛli ma ni a bɛ fɔ ma ko au Conseil national de la lutte contre le sida ni o ye HCNLS olu kɔni ni o ɲɛma kɔni ye Dr Isiaka Mumun Kone ye ale kɔni ye conférence dɔ kɔni kɛ conférence débat dɔ kɔni kɛ min na u bɛ kuma fɛn min ka dɔn k'a fɔ VIH bana kan ni o kɔni sida ye an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ taa senadolaci bina ko ka Coupe d'Afrique des Nations ni ale bɛ ka kɛ ni wagati na Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ an ka jamana ye si sɛnsɛn ka se fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ quart de finale la yɔrɔ min na kɔni ale danna ni ale seginna ka na so ka d'a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔni se bɛ ka sɔrɔ ale kan ni 2-1 kɔni ye ni wagati kelen na ni ye a ta ka lajɛ jamanaden caman kɔni bɛ ka kuma caman bɛ hakilina fɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ an ka ballontannaw olu kɔni ni o kɔni ye an ka joueurs ye dɔw bolo ko u ka fugariya dɔw bolo ko u ye a dabɔ a kama
nga bɛɛ ka bila i kunna k'a fɔ ko ni match in kɔni jɛli a tɛ digi maa si de la ka joueur ninnu yɛrɛ kelen-kelenna si bɔ maaw bɛ u nɛni min kɛ u tɛna fosi ɲɛ u ye baara min kɛ u ye faso kanu baara kɛ u ye faso jɔ baara kɛ ɲɔni an k'a fɔ k'an bɛ kuma dɔ fɔ u ma ka u dɔgɔya an ka u fo ka u barikada ka d'a kan u tagara fɔ yɔrɔ jan u mako bɛ fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakili ɲuman na nin wagati in na. Ayiwa ni ne bɛ dan sigi k'aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na ni aw bɛ fɛ a ka cakɛdaw ka lakodɔn a ka jagofɛnw ka lakodɔn a y'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 94 42 23 82 ni yɔrɔ la an bɛ foli di Musa Jara ma fɔ Sénégal Mali kunnafoni kanubaga ba don an b'a fɔ a sigiyɔrɔ la. Ayiwa ni ne bɛ dan sigi k'aw ka bi kunnafoni na an b'a fɔ aw kan mɛn sini ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ Ala ka jamana jɔlen to.